Amun sɔgɔlen bɛ aw ka bɔlɔlɔ jabaranin na nin waati in na bi alamisa nɔgɔn kalo tile 12 san 2020 an b'aw fo f'aw sigiyɔrɔ la. Ni ye aw ka kibaru walawala jamukan kɛnɛ sigilen ye. Bakurunba fɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka jamanakuntigi Colonel Major Bandaw n'ale ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye a ye badenya sira ani sindiya sira taama dɔ kurumukari bi sɔgɔmada in na alamisa nɔgɔn kalo tile 12 taama in bɛ taa kun cɛ tarata nɔgɔn kalo tile 17 Guinée Bissaukaw fɛ yen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko duguma kalan denmisɛnninw ka san o san ɲɔgɔn dan min bɛ fɔ n'a bɛ fɔ ma ko DEF a jaabi bɔra kunun sɔgɔmada fɛ tarata don nɔgɔn kalo tile 11 ni y'aw ka jamukan bakurunbaw ye. Jamanakuntigi ka baarakɛda ɲamayaso ka laseli kɔnɔ Colonel Bandaw a ye taama min boloda sindiya sira taama min boloda a bɛ daminɛ bi sɔgɔmada na Ganakaw fɛ yen ani nana akifo a n'o kan ka ɲɔgɔn ye ka bonyamasegin kɛ a ye taama min kɛ a ka fangata baaraw hukumu kɔnɔna la. N'a bɔra yen a b'i kunda Togokaw fɛ yen o bonyamasegin kelen in dɔn ka taa ɲɛsin Fort Eyadema ma ka taa n'a bɔra a bɛ taa Senegal Macky Sall fɛ yen ka taa bonyamasegin kɛ o fana ye ka sɔrɔ ka taa taama kun cɛ tarata don nɔgɔn kalo tile 17 Guinée Bissaukaw fɛ yen aw bɛ hakili b'a la k'a fɔ a ka jamanakuntigiya baarata don Guinée Bissau président n'o ye Umaru Mbalo Sisoko ye ani Ganakaw ka président n'o ye Nana Akufo-Addo ye olu ye nana ka na CEDEAO ka tɔgɔ la a ka baarata baara in na ni a n'olu ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye sa n'a bɔra yen ani an ka maliyɛn minnu sigilen bɛ o jamana ninnu na a n'olu fana bɛ taa ɲɔgɔn ye ka hakili falen kɛ jamana taabolow kan nin san laban in na gɛlɛyaw ni nɔgɔya minnu nana jamana in kɔnɔ ayiwa kɔfɛmɔgɔw fana jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko la. Kunun n'o ye tarata ye nɔgɔn kalo tile 11 san 2020 duguma kalan denmisɛnninw ka ɲɔgɔn dan bɛ kɛ san o san n'a bɛ fɔ a ma ko DEF o jaabi bɔra an ka minisiriso fɛ minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ kalanko koɲɛw ma o hukumu kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnnin 239 ani 28 olu de tun y'u kan bɔ ɲɔgɔn dan in ko la nka denmisɛnnin 218,084 olu de sera ka ɲɔgɔn dan in kɛ o jaabiw la sa denmisɛnnin 140,040 ani 866 olu de sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ɲɔgɔn dan in na. Moptikaw n'olu ka gɛlɛya bɛɛ minisiriso ka laseli la sa Moptikaw de sera ka jɔyɔrɔba sɔrɔ nin ko in na n'o ye o bɛnna denmisɛnnin 177 olu de sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la. Menakakaw gɛlɛya in kɛra sababu ye sa ka caman bɔ olu ka sɔrɔta la olu ka denmisɛnnin 134 ani kanfɛn olu de sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. Bamakɔ yan sa a bɛ fɔra ma ko Académie Rive Gauche n'o ye ba numanfɛ bolo kalandenw ye olu ka ɲɔgɔn dan in na mɔgɔ 164 ani kanfɛn olu de sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. Kinibolofɛtaw sa olu kɛra kɔmaw ya ko la o 161 ani kanfɛn olu de sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. Nin kun y'aw ka bi laseli cogoyaw ye an b'aw fo aw ka lajɛli la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.